nin tun bɛ masɔrɔ nɛgɛ ɲɛ mugan dafara ni miniti 30 ye kayikaw fɛ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma selen bi bamanankan kunnafoni na kumaba ye Mali wari maraso ka BDM SA tɛmɛna maison du Haji fɛ ka dɛmɛdikɛ k'a ɲɛsin hiji tagalaw ma gouvernement ta ani kɛnyɛrɛye taw o de y'aw ka bi bamanankan kunnafoni na kumaba min bɛna walawala aw ye sɔrɔni kɔnɔna la. Ka foli kura ka ɲɛsi aw ma i n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kunnafoniw na cogo min na Mali wari marasoba BDM SA tɛmɛna maison du Haji fɛ ka dɛmɛdikɛ k'a ɲɛsin hiji tagalaw ma gouvernement ka hiji tagalaw ka fara kɛnyɛrɛye hiji tagalaw fana kan o baara in kɛra ka bɛn ni mɛkalo tile 7 ye maison du Haji la Bamakɔ kɔnɔna la an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin ye jɛɲɔgɔnya kɔrɔba ye BDM SA ani maison du Haji cɛ Alihamidou Badini bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kunna. BDM SA ye laada timɛ kokura ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin maison du Haji ma Mali ejidenw tɔgɔya la gouvernement fara privé taw kan silamaya jɔsen duruna n'o bɛ hiji ko fɔ o baaraw sabatiliko ɲuman hukumu kɔnɔna na dɛmɛ mun dira BDM SA fɛ o bɛ gafe 13 ko fɔ hiji kɛcogo ɲuman ɲɛfɔlen don o mun kɔnɔ sakoshi 2,000 bololaminɛw bɛ se ka bila o mun kɔnɔ o dama tɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kuranko gɛlɛya bɛɛ BDM SA a y'a kanu ka $2 chèque di walasa maison du Haji groupe o kana jɔ cogo si la BDM SA ka ni dɛmɛ bɛɛ farali ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ sefa wari $27 la. Maliyɛnw ka bangi don bangi dilanna olu de fɛ olu de fana ta don maliyɛn bɛ fɛn fɛn na an fana b'o la donc nin ye koba de y'an bolo ka taa Ala ka weleli lamɛn duwawu ni fɛnw bɛ taa yɔrɔ min na donc an y'a kanu n'u bɛ taa san o san Ala ye se mun d'an ma an ka na an partenaire fɛ n'o ye maison du Haji ye ka na dɛmɛ fitinin d'u ma u bɛ baara mun na ka ejidenw bilasira donc o hukumu de kɔnɔ an nana sɔgɔmada in na an nana sɔgɔmada in na ni fɛn mun ye o ye sɛbɛnfura ye mun bɛ hiji fɛsɛfɛsɛ fɛn fɛn kan ka kɛ hiji kɛyɔrɔ la a kalanw b'a la a taasira fɛn fɛn bɛ yen o misɛnnin bɛɛ lajɛlen o sɛbɛnnen bɛ papiye mun kɔnɔ o gafe nana ta ka d'u ma o k'a di hijidenw ma hijiden gouvernement taw b'a la privé fana taw b'a la o tɛmɛnen kɔ an ye sakosi fana dilan sakosi mun bololafɛnw bɛ se ka bila a kɔnɔ k'u lakana donc k'o fana di hijitalaw ma ani o kɔfɛ mɔgɔw bɛ na yan nɔ kurantigɛ ni fɛn caman bɛ sen na donc an ye fɛn fitinin d'u ma ka se ka essence san ka kɛ groupe la pour que mɔgɔw bɛ se ka lafiya baaraw ni visite médicale bɛ kɛ cogo min na o ka kɛ lafiya kɔnɔna la. Nisɔndiya ani muyamuya kɔnɔna na maison du Haji n'o bɛ Mali hijiko jalatigɛli ko fɔ a ma ɲɛma ye kuma ta ka waleɲuman dɔn ani bonyamasegin foli kɛ ni k'a ɲɛsin BDM SA ma a ka dɛmɛ la sanga ani waati baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na mun bɛ o ni maison du Haji cɛ la. An bɛ lahidu min ta dɔrɔn n'Ala sɔnna inshallah gidi min filɛ nin ye o ye hijidan kan ka fɛn o fɛn dɔn yan'a ka taa hiji la o de bɛ gidi in kɔnɔ an ye gidi in yɛrɛ an y'a ta k'a bayɛlɛma kan caman na o jo bɛ an ka formateur bolo mais nin gidiw fana bɛ d'u ma pour que u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye parce que hiji ye fɛn min ye n'i m'a ɲini k'a dɔn n'i m'a kalan n'i m'a faamu voilà i kɔni i bɛ taa dɔrɔn ten i bɛ segin ten parce que a baaraw ka gɛlɛn a bɛ daminɛ depuis maison du Haji la yan maison du Haji la fɛn caman bɛ yen min bɛ ɲɛnabɔ maison du Haji la yan voilà formalité administrative b'a la bilan santé ninnu b'a la ani hijiden yɛrɛ bɛ formation minnu kɛ pour que a ka se ka hiji dɔn o fana bɛ kɛ maison du Haji la yan donc ka daminɛ maison du Haji la yan ani baara minnu bɛ kɛ aéroport la o bɛɛ bɛ gidi in de kɔnɔ ani min bɛ kɛ Médine n'u taara Maka baara minnu kan ka kɛ Maka ni an taara hiji kɛ yɔrɔ yɛrɛ la min ye Mina Arafa Muzalifa baara minnu kan ka kɛ en ka cogoya min na en ka bɔ sira min fɛ pour que ka hiji ka se ka kɛ hiji ɲuman ye a bɛ bɛ gidi in kɔnɔ o yɛrɛ de la sisan o hukumu kɔnɔna yɛrɛ la an ye service dɔ bila yan
maison de haji la min ye service de formation ye ka se ka hijidenw be former donc ni BDM y'an dɛmɛ ka se ka guide d'an ma an ka guide in d'u ma pour que se ka yɛrɛ dɛmɛ n'a ye an b'u fo. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko baara in sankɔrɔta la ni dɛmɛ ninnu tali ye k'a di maison du haji ɲɛmaaba ma jama sɔrɔla ka fara ɲɔgɔn kan ni ka ja dɔw ta ka sɔrɔ ka baara in kuncɛ ni munumunu salo ye BDMSA ka lasigiden minnu bɛ maison du haji kɔnɔna na ka kɛ ni eji wulikajɔ ye ka taa ɲɛ da olu kan. Amafilɛ n'o ye jɛkulu ye mun ɲɛsinnen no misi nɔnɔ la baarali ani a bayɛlɛmali okumu kɔnɔna la olu ye tile fila ɲɔgɔn kunbɛn kɛ mun kɛra mɛkalo tile 3 ani mɛkalo tile 4 a ɲɔgɔn kunbɛn tun bɛ bolila fɛn mun kan o de ye ka se ka nɔnɔko don ba la ani ka maaw lafaamuya nɔnɔko kun kan. Amadu Kamara bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Ni Mali nɔnɔbɔlaw ka jɛrɛjɛkuluba ka tilefilasigi ye n'an b'a wele ko assemblée générale ordinaire n'a kɛlen bɛ ka nɔnɔ baarakɛla bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yaasa u ka se ka hakili jagabaw boloda ɲɔgɔn fɛ. A kɛra u bolo wagati ye u ka se ka lagɛli kɛ ɲɔgɔn fɛ min ko bɛɛ lajɛlen bi don u ka baaraw yakubali kadara kɔnɔ minnu bɛɛ lajɛlen bi don u ka laɲini hukumu kɔnɔ. Lajɛ in ye an ka ladala lajɛ ye san o san an kan ka lajɛ kɛ an composelen don ni famille fila de ye nɔnɔbɔlaw ani nɔnɔ bayɛlɛmalikɛlaw nɔnɔbɔlaw ni bayɛlɛmalikɛlaw ye u ka assembléw kɛ maintenant anw minnu ye interprofession ye n'an y'olu ka fɛtière ye anw fana y'an ta kɛ bi n'Ala sɔnna ma o assemblée générale in nafa ye min ye pour que bɛɛ ka se k'a lakodɔn et puis anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ parce que interprofession tɛ Bamakɔ dɔrɔn ye Mali bɛɛ de don maintenant assemblée de bɛ kɛ pour que fɛn fɛn bɛ baara in kɔnɔna na i ye bayɛlɛmalikɛla ye o i ye feerekɛla ye o i ye nɔnɔbɔla ye o il faut que i ka information sɔrɔ au même niveau waati bɛɛ la. Donc nin ye o lajɛ dɔ ye baara min kan ka kɛ lajɛ in kɔnɔna na o ye hakili jagabɔ an bɛ fɛɛrɛ kɛ pour que fɛn o fɛn min kɛra ɲina an ye fɛn o fɛn min kɛ ɲina producteurs ni bayɛlɛmalikɛlaw tɔgɔ la a kɛra projet kunda a kɛra programme kunda a kɛra état kunda an ka se ka o kɔmasegi kɛ jama bɛɛ ye. Kɔmasegi bɛ kɛ an ka groupe plateforme la mais an ka kɔmasegiw kɛ vis-à-vis pour que ka discussion sɔrɔ u fɛ u yɛrɛ ka se ka a débat animer an ka se k'a dɔn min b'u hakilina na an kɔni bɛ ɲɛmɔgɔya la mais ni kɔmɔgɔ t'an na an tɛ fanga sɔrɔ bon kɔmɔgɔ ni anw f'an ka fara ɲɔgɔn kan ka débat kɛ pour que min ka d'u ye ani a ka d'u ye a ka kɛ cogoya min na an ka se k'o dɔn pour que an ka se ka o bere kelen ta ka ɲɔgɔn minɛ. Mali sɛnɛkɛlaw ka soba ɲɛma ale ka dantigɛliw senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko nin ye sigi min bɛ kɛ sababu ye nɔnɔ baarakɛbaw u ka se ka hakili jagabaw caman kɛ ka ɲɛsin u ka nin baara jidili ma. Tilɛ ka tɔnsigi la parce que n'i y'a mɛn interprofession kɔni bɛ sigi sɛnɛko ni baganmara milieu la APCAM yɛrɛ de y'a sigili jujɔn ye loi d'orientation agricole ka fɔ la donc ni interprofession sigira nin y'a san 1 ni kalo 9 ye u b'u ka lajɛw la guakulu fila don minnu bɛ nɔnɔ bɔ n'o ye baganmaralaw ye ani minnu bɛ nɔnɔ san k'a bayɛlɛma k'a feere bɔ kuma fɔlɔ yɛrɛ kan ka kɛ min kan bɛɛ bɛ se ka balo i ka baara la cogoya min na minnu bɛ nɔnɔ bɔ u bɛ balo min san ka pour que ka misi furakɛ ka misi ladumuni ka misi ladon u kan ka nɔnɔ feere joli pour que ka dɔ sɔrɔ minnu fana b'a san k'a bayɛlɛma olu fana bɛ baara min kɛ a kan ka feere joli pour que ka dɔ sɔrɔ nin bɛɛ kɔfɛ sana ni nin bɛɛ prix falala ɲɔgɔn kan a kana na giriya kojugu maliyɛn fana min bɛ nɔnɔ san ma ani nɔnɔ ka se ka bayɛlɛma fana ka kɛ produit wɛrɛ min tɛ an bɛ minnu dɔn bi i b'a fɔ an bɛ min dɔn nɔnɔ kɛnɛ ni fɛnɛ or nɔnɔ dun diɲɛ kɔnɔ bibi na n'i y'a jateminɛ bɛri min n'o bɛ manqué diɲɛ kɔnɔ o bɛ bɔ nɔnɔ kelen in de la bon an dun ka nɔnɔ qualité ka ɲi an bɛ se ka se olu fana niveau ma cogoya min na interprofession ni APCAM ka jɛ fana kɔnɔna la an b'a ɲini secteur in yɛrɛ bɛ développer cogo di.
an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko interprofession filière lait local du Mali n'a sigikun ti dɔwɛrɛ yaasa ka se ka nɔnɔ baarakɛlaw k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kuluba kelen ye u ka laɲiniw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka bɛn n'u ka baaraw yakubiyali ye u ka nin tile filasigi min kɛlen filɛ nin a baaraw sɛbɛkɔrɔ jidira ka bɛn ni nɔnɔ baarakɛlaw ka bɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'i kɔ da u ka degun ni gwɛlɛyaw la sigi kow bɛɛ lajɛlen kɛra bonya ni karama kɔnɔ. Alisilamɛya dɛmɛtɔn karamɔgɔlakaw n'o ye udu national ye u y'u ka laadala ɲɔgɔn kunbɛn kɛ ka bɛn ni alamisado mɛ kalo tile 8 ye fédération ansardine international dagayɔrɔ la Bangɔni Jaginɛbugu la sigida fɔlɔ la a kɛnɛ kan Serifula Jawaranso tɔgɔ la Kajatu Tarawele ani Abdulaye Sogodogo tun bɛ yen. Kalo saba sigi min bɛ kɛ wudu maaw fɛ ni nin ye a tako filanan ye a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye u bolo walasa u ka se ka ɲɛfɔli kɛ kosɛbɛ u ka baara bolodalenw kan baara minnu bɛ kɛ sababu ye ka alisilamɛya diinɛ min bɛ bɛn ni kelenya ko fɔ o carili ye Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan caman na ni ka sɔrɔ ka u ka baara bolodalen tɛmɛnnu olu bilanw kɛ ni ka jateminɛ kɛ a la baara minnu ɲɛna ani dɔ kan ka fara cɛsiri kan cogo minnu na ka laɲiniw sabati. An sɔrɔ kɔnɔ bonda min b'a kɔnɔ n'o ye karamɔgɔ ka bonda ye nationalement Mali kɔnɔ kalo saba sigi dɔw de b'an bolo bureau ka hukumu kɔnɔna na an bɛna ka na fara ɲɔgɔn kan ka na an ka baaraw kan ka boloda cogo min ani an kan ka baara kura minnu boloda ani kɔrɔlenw tɛmɛna o kɛra cogo min donc bi sigi bo o de kan parce que convention sera ka ban donc o la an ka sigi filanan de ye ɲina san kɔnɔ baara yɛrɛ n'a taabolo kama donc an ka bi sigi kun de ye karamɔgɔw bɛ ka lamaga min kɛ mun b'a jɛ mun kan ka fara kan bi sigi kun ye o de ye inshallah bi karamɔgɔ fɛ yan nɔ ni ala sɔnna ma donc o hukumu kɔnɔna na an ka bureau mɔgɔw bɔra Mali fan bɛɛ fɛ ka na sisan donc komi a waati nin y'a sɔrɔ an ka karamɔgɔ fana caman bɔlen don parce que an kan ka bɔ dati min na o bɛna Segu Mawuludu ma an karamɔgɔ Seri Usmane Marani Hayidara ale tun bɛ Segu Mawuludu la donc ale bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛɛ bɛ y'ale kɛrɛfɛ o tuma na an bɔra ka taa Sikaso fana donc o de kɔnɔna na sisan Sikaso Mawuludu nɔgɔyara donc o waati y'a sɔrɔ dɔw bɛ taama na mais sisan mɔgɔ caman de bɔlen don minnu bɛ Mali ngɛɲɛw ni ɲɔgɔn cɛ dɔ wɛrɛ tɛ yen ka taa ala ka diinɛ lase mɔgɔw ma o dulu silamɛya jɔyɔrɔ min b'a la o de ye ka mɔgɔw wele ka na ala ma an karamɔgɔ k'an sen da sen na yɔrɔ la donc o hukumu kɔnɔna na o baara in ɲina ni an ye o réunion siɲɛ filanan de la an bɛ ala fo k'ala barikada ɲina n'a ta bɛɛ ala sɔnna ma an ye baara o baara boloda ala ye baara in bɛɛ nɔgɔya an ma surtout yɛrɛ an ye boli min daminɛ nin waati in na section 100 ni kɔ de don karamɔgɔw b'o mɛn ka cɛri Mali fan bɛɛ dɔ wɛrɛ tɛ dɔrɔn ka mɔgɔw wele ka na ala kɛra nana ni diinɛ ɲɛda sanuman min ye ka mɔgɔw wele ka n'o ma ka na adamadenw bila bɛn ani keleya sira kan i n'a fɔ an karamɔgɔ Asedi Sherif Usmane Marani Hayidara a b'o de ɲini an fɛ kuma bɛɛ n'an bɛ tournée min na an ka mɔgɔw wele ka na ala ma adamadenya yɛrɛ bɛ se ka jɔ cogo min jamana kɔnɔdenw kanu bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min mɔgɔw bɛ se ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ cogo min ka mɔgɔw sensibiliser o la bon vraiment alhamdulillah minnu yɛrɛ nana sisan ka na u ka kɔnterani k'an ye sisan tabali sanfɛ an bɛ ala fo ka ala barikada a k'a dɔn k'a fɔ ko wudu bonda minnu bɛ Mali fan caman na olu de wulila ka Bamakɔ sɛgɛrɛ ni ka na ni lajɛrɛ in seereya. Mali Islamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique Maɲama groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲama alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usmane Marani Hayidara ka bangeli sankunbɛn okumu kɔnɔna la jɛkuluba mun ɲɛsinnen don kun kɔfɛ ani kun dilan ma olu ye tile kelen kɛrɛnkɛrɛn ka maaw kun kɔfɛ ani ka maaw kun dilan fu la walasa k'u ka nisɔndiya k'a kɛ an karamɔgɔw ka bangeli okumu kɔnɔna la a baara in kɛra ka bɛn ni mɛ kalo tile 7 ye Aminata Tarawele ani Seydou Ɲare tun bɛ Serifula Jawaranso tɔgɔ la ka sanga ni an fa an'an karamɔgɔ Asedi Usmane Sherif Marani Hayidara ka bangeni sankunbɛn ɲɛnajɛw ye kungilannaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba min bɛ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ sigida 6 kɔnɔna na n'o ye commune 6 ye olu ye an fa an'an karamɔgɔ Asedi Usmane Sherif Marani Hayidara ka bangeni sankunbɛnw la ɲɛnamaya ni kungilan ani jabidaw ye fufalaki Bangɔni na ani kana duwawu k'a ye a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri la silamɛya taabolo ɲumanw na ni ka tila ka duwawu t'a fɛ. Anw ye tɔn de ye donc tɔn min don an b'a fɔ ala kama tɔn don bidon ninnu kama ka sababu kɛ san o san an ka tɔn ka laɲini ye ni karamɔgɔ ka san yɛlɛma sera an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na tile kelen kɛ baara la an farikolo la ni karamɔgɔ kanu ye an tɛ musaka ɲini a la an tɛ musaka foyi ɲini a la au contraire anw de bɛ musaka don a la cɛw ni musow an bɛ n'u kun de coiffer ne bɛ karamɔgɔ fo k'a barikada ka ala deli ala ka karamɔgɔ m'an kɔrɔ san o san ala ka ɲina ala ka
a kɛnɛ k'an ɲɛna an ye ɲina tɛgɛ cogo min na an ka san wɛrɛ ta k'o cogo la an bɛ dugawu de kɛ ala ka nin jidiko ɲuman d'an ma bon ni hakilina nana na i komi an ka promoteur de y'an dɛmɛ ko an ka anniversaire mana se bon an ka na karamɔgɔ yɛrɛ bonya kama n'a kanu kama an ka se ka na mɔgɔw ka jabi da k'u kun dilan karamɔgɔ ka anniversaire nisɔndiya kama quoi n'an sera ka place sɔrɔ k'an ka baara kɛ i ko mawuludi okumu kɔnɔna na o kɔni o ka d'an ye foliba min bɛ ne bolo ka se karamɔgɔ Ayidara ma ala ka sija ni kɛnɛya d'u ma ala k'u mɛn an kɔrɔ u bɛ diinɛ lasiliko ɲuman min d'an ma hali bi ala k'o jidi maa minnu ka baara ɲɛsilen don kobaw labɛnni ma fadi kɔnɔna na n'a bɛ fɔ a ma nazarakan na commission d'organisation o ɲɛma nisɔndiyalen de ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin ni faraɲɔgɔnkan jɛkulu in ma u ka nin hakilina ɲuman in tali la ka ɲɛsin bangonikaw ma ka sanga ni alisilamɛw ɲɛ jɔyɔrɔ Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma ma n'o ye ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye o mɔden a Seyid Ousmane Sherif Madani Ayidara ale ka bange ni san kunbɛnw ma ni nin kalo in jɔra bɛɛ b'a kanu ka n'i ka bonyamasegi kɛ ani ka nisɔndiya yira donc bi baara yɔrɔ daminɛna ni kunkɔfɛla ninnu ye minnu bɛ kunkolo digi ani minnu ye kunkolo kɔfɛ donc ka na u ka ŋaniya yira kɛ karamɔgɔ la k'a kɛ duwawu ɲini ye donc san caman u bɛ nin kɛ donc Mali fan 14 bɛɛ u bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ani jabidalaw donc bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na bonyamasegi kɛ an karamɔgɔ ye ani duwawu ɲini donc o de bɛ nin baara in kɛ nisɔndiya kɔnɔ ani farifori kɔnɔ ka d'a kan u mana bɔ nin baara in na u bɛ jɔyɔrɔ min y'a la u ka baara in kɔnɔ ani u bɛ nafa min sɔrɔ a la donc u b'u bila san o san ka na kɛ n bɛ u fo ka kɛrɛnkɛrɛn ma u ka ɲɛmɔgɔyaso vraiment a bɛ san caman bɔ an n'u bɛ jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye bonya ni karama dɔrɔn de sɔrɔ u fɛ ani nisɔndiya donc bangɔni fara a lamini kan bɛɛ lajɛlen denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan n'i ye muso ye i kunkolo digilen ɲuman bɛ taa so n'i ye cɛ ye i kunkolo kɔfɛlen ɲuman bɛ taga wa hali ni jabida ka di min fana ye o fana bɛ jabi modèle ɲuman sɔrɔ ka taga donc o la an b'u fo k'u barikada k'a ɲini ala fɛ u ka jɛkulu min bɛ Mali kɔnɔ ani diɲɛ kɔnɔ ala ka barika don jɛkulu in na u y'a dabɔ barika ɲini min kama ala k'o di an n'u ma arabi ala ka san caman yira an na an karamɔgɔ yɛrɛ min bɛ nin sababu ɲuman ala ka si d'a ma ala ka kɛnɛya d'a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'an fa an'an karamɔgɔ Seyid Ousmane Sherif Madani Ayidara ale ka bange ni san kunbɛn ɲɛnajɛw olu baaraw nun donna ka ban Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Ousmane Madani Ayidara ni a ka délégation tun bɛ Sikaso kɔnɔna la Sikaso mawuluduba okumu kɔnɔna la mun na bɛnna alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru fɛ o hukumu kɔnɔna la kunɲɔgɔn kelen kɔnɔ baarabaw camanw de kɛra an ka ɲininikɛla karamɔgɔ Musa Fɔnba seginna kɔ dɔɔni baaraba minnu kɛra ka ɲɛfɔli kɛ olu la fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Muhamadul Mustafa nɛma ni kisi bɛ a ye ka bange ni o ɲaɲani kɛnɛba bi sigi sen kan Sikaso silamɛya dɛmɛtɔ Ansar section 6 fɛ ni ka ɲɛnamaya Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Ayidara fɛ Sikaso mawuluduba kabini mawuludu daminɛna Sikaso nin y'a siɲɛ 7 ye ɲinanda jama fɛnɛ ɲɔgɔnma ye dɔgɔkun kelen kɔnɔ baarabaw de sigira sen kan minnu denbaya kun bɛ Ba Madani den ni Bashida Tarawele den a Seyid Sherif Ousmane Madani Ayidara bolo tarata avril kalo tile 29 di sirifikɛ bɔra sirifila denbaya dafɛ Bangoni Janginɛbugu la ani lakana tigilamaw n'a taama ɲɔgɔn k'u kunda Sikaso kan furanjɛrɔ jɔli kɛra yɔrɔ caman nɔ ka daminɛ Sanankɔrɔba ka taa Welesebugu an dɛmɛnen Jalakɔrɔba ni Sidoba fɛ kanubaw bɔra nin yɔrɔ kofɔlenw bɛɛ lajɛlen la ka jira sirifikɛ la k'a danga na k'a tɛ se ka tɛmɛ u ɲinɛma u mago b'a ka sirifiduwaw la bani ye sirifiduwaw kɛrɛnkɛrɛn kanubaw ye nin dugu kofɔlenw bɛɛ lajɛlen la ni ka sɔrɔ ka taa bisimila minɛ ba ni mɔnɛcɛ fa bala Buguni kɔnɔ wulatile yanfa fɛ seli fana kuma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru n'u kanubaw fɛnɛ bɔn bɛ ka yeminɛ ka kɛ ko dakɔnɔ ɲi ko sirifikɛ danga na tilelaw dunnen ka lansara seli Ba Madani den ni Bashida Tarawele de a Seyid Sherif Ousmane Madani Ayidara ye sira ɲini Bugunikaw fɛ kanubaw bɔra ka na bila fɔ Buguni bɔda la surasi dagayɔrɔ fa fɛ ani dugu cɛ ka jan kosɛbɛ bani ye dugawu k'u ye an ka sɔrɔ ka nkunda Sikaso kan
ka tɛmɛ ni Zanjɛbugu ye Kumandu Ɲɛna fɔ Sikaso donda maaw kun bɛ nin bɛrɔ ka sirifikɛ tɛmɛntɔ bɛlɛ ka dugawu ɲini a fɛ ni nga an bɛ da ye ɲumanda ɲumansegi an bɛ taa se Sikaso donda la kuma min su koli n'a ta bɛɛ kanubaw ko sirifikɛ hali n'a bɛ kɛ si ɲɛna de ye u bɛ k'a makɔnɔ Sikaso donda la dugu donda kilomɛtiri 3 ɲɔgɔn na bani sɛnsɛnna mobili mankan ni moto mankan ni kule ka kanu jira sirifikɛ la k'a fɔ yan de ye Sikaso ye a ka darule hijira kunungo a sumanen bi fana o kelen fana don bani bɛ ka sɛnsɛn ka na pɔsu tigɛ surasi dagayɔrɔ k'o tɛmɛ ndolatikɛnɛba stade babɛnba k'o tɛmɛ ka na tɛmɛ échange fɔlɔ kɛrɛda fɛ ka nɔngɔngari kɛ ka Amdalayi minɛ bisimilali kɛnɛ belebele labɛn bɛ Amdalayi ndolatikɛnɛba la o fana ni résidence shérifiyɛni man jan Sikasokaw fɛ ko sirifikɛ nana araba tile avril kalo tile 30 o kɛra sifinakaw ka sigiba ye Sikaso salamisa bɛngali ɲajɛ kɛso la ka sanga ni mawuluduba ye dakun ye bɛɛ ani basigi ye wulatile yanfa fɛ o araba kelen laada don sirifikɛ ma na se dugu o dugu rɔ yanni baaraw ka daminɛ a bɛ taama ka bila dugu maa ɲɛmɔgɔw la k'a daminɛ kɛlɛtigila jamanatigila sanɔgɔla jamutɛnɛna Sikaso tu tigɛ duba 4 nin bɛɛ y'i ka kanu jira sirifikɛ la k'a danga n'a ka so sirifikɛ yɛrɛ a kununko taama ɲɔngɔrɔw minnu bɛ yen a taamana ka bila nin bɛɛ lajɛlen la nin bɛɛ ko a ma ko a danga na Sikaso suratow dunnen alikuranna kalankɛnɛ belebele o n'u donna résidence shérifiyɛni na ni k'o kun ye ni ba Madani den ni Bashida Darawere de a Seyada Sherif Usman Madani Haidara ka duwawu dakuru ɲɛw ye alamisa mɛ kalo tile gale sirifikɛ a makɔnɔnen kun don an balakaw ka sigi ba kɛnɛ kan Sikaso Lafiyabugu silamɛya dɛmɛtɔ Ansar Jabala la o kɛnɛ kan an balakaw u y'u ka kanu kurakuraya sirifikɛ ye k'u ka sarati ka kurakuraya a ye silamɛya diinɛ dɛmɛni n'a lapasali la u ni a n'u ka nafolo sirifikɛ k'i hakilina tigɛ i ko ŋɔmijɛrana mɔden bani ye bilasiralikan ni ladilikan caman kɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna lamɔ kunka n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ka jamana sifinya a bilama a bɛ farati la juma mɛ kalo tile 2 o ye donba ye Sikaso mawuludu bangeni wajuliba maaw bɛ ka bi k'u kunda ndolatikɛnɛba kan Amdalayi ndolatikɛnɛ sirifikɛ a Seyada Sherif Usman Madani Haidara babu sentigi do ye a mɔkɛ sanuma Muhamadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye ka bangeni o wajuli kɛnɛba bi ɲɛnamaya fɛ diinɛ ɲɛmɔw Sikaso laadala ɲɛmɔw jamana tɔgɔla nɔnabilaw sigida ɲɛmɔw nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka maa minɛ ka ndolatikɛnɛ kɛ i ko dakɔnɔ ɲi ala welew cayara ka ɲini sirifikɛ fɛ halibi a ka duwawu kɛ Mali jamana basigili ani Sikaso ɲɛtaa la o dugujɛ sebere mɛ kalo tile 2 tamaninkaw de barawuli cercle la Segu jamana kan a makɔnɔ bɛ nin yɔrɔ kelen la tun mawuludu duwawu ta kɛnɛba don wulatile yanfa fɛ silamɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye Amdalayi ndolatikɛnɛba kan Sikaso diinɛ dubaw a laadala dubaw jamana tɔgɔla nɔnabilaw sigida ɲɛmɔw bɛɛ lajɛlen y'i ka kanu jira sirifikɛ la ka ɲin'a fɛ a ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn Sikaso mara ɲɛtaa la Mali jamana basigi ni malidenw ka ɲɔgɔnkanfɔ la duwawu kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛra ka sanga kelen da k'o kɛ daden ye ka ŋaniyaw siri suratow dunnen a Seyada Sherif Usman Madani Haidara ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ résidence shérifiyɛni na o fɛnɛ ye laada ye kunnasiri min ma na ye i la fan o fan fɛ a ɲini b'i fɛ i ko ɲiningali tɛnku sirifikɛ la ka sanga ni mawuludu labɛn ye kunnafonidilaw y'u ka nisɔndiya jira o baara bɛ taa kuncɛ kuma min ka fɔ ɲiningaliw minnu dɛnkuna jaabiw y'u wasa dimanche mɛ kalo tile 4 a Seyada Sherif Usman Madani Haidara Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a bolofara min bɛ Sikaso a n'a ɲɛmaaba a Cheikh Amadou Berté ka fara biro ma ɲɛmɔgɔw kan u sera u ka ɲɛmaaba mɔ ni o ye ba Madani den ni Bashida Darawere de ye san 2024 kana se san 2025 mɔ biro ye baara min kɛ Sikaso mara la ka ɲɛfɔli k'a ye o rɔ
baaraw minnu fɛnɛ bolo danbɛ k'olu fɛnɛ dajira a la sirifekɛ ye bilasiralikan ni ladilikan ɲɛsin Sikaso groupement ma ɲɛmɔgɔw mɔ ni ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn u ye k'o kɛnɛ kunjɛ ni nɔngɔnkuru ani dawala cɛ jɛnɛnduga ni n'u k'a ma ko pigeon o jiranko ɲuman k'o da salati sanfɛ kama wolodu baaraw datugu Sikaso ma woloduba min labɛn kunbɛn silamɛya dɛmɛtɔ Ansar section 6 fɛ Sikaso marabolo la a tako 7 ka ɲɛnamaya Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Ousmane Madani Haidara fɛ an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ san 2025 ma wuludu Sikaso ala k'o jira an na san 2026 n'ala ka diɲɛ Amina Rabi ala ko dugawu minɛ karamɔgɔ Musa Fɔnba Sikaso mawuludu baaraw kuncɛlen kɔ Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels et musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ni a ka délégation ye kunda Bamakɔ kan ka bɛn ni ntɛnɛndon mɛ kalo tile 5 ye fɛn minnu bɔra seginni sira fɛ karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ segin ka na to Bani ka Sikaso taama bɛ kunjɛ ka bɛn ni ntɛnɛn mɛ kalo tile 5 ye sirifekɛ kun bɛ Sikaso ka sanga ni Sikaso silamɛya dɛmɛtɔ Ansar section 6 ye marabolo kɔnɔ u ka mawuludu labɛn de min kun bɛ ɲɛnamaya a fɛ nɛgɛ ɲɛ 11 sanga 30 ka bɛn ni ntɛnɛndonya ye sirifekɛ a bɔra résidence chérifienne da fɛ ni ka bisimila minɛ a ka dagabana mobili marque Toyota Sequoia V8 kɔnɔ a bɛ kunda fa bɛn ka Mali faaba don Bamakɔ résidence chérifienne dalala minɛ bɛ ka kɛ ko da kɔnɔ ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru n'u kanubaw n'an bɛɛ k'an bɛɛ da Bani ye sirifekɛ a n'a taamaɲɔgɔnw ka bɔ résidence chérifienne fa fɛ Sikaso Amdalayi ka na bɛn gɛtɔrɔnba kan gɛtɔrɔnba min bɛ taa ni Sikaso bɔda ye ka échangeur minɛ ka yɛlɛ n'o ye Sikaso échangeur fɔlɔ ye ka taa tɛmɛ ni ndolatikɛnɛba stade Babemba Traoré da ye ani sɔrasi dagayɔrɔba Kanjɛba Traoré mobili mototigiw sirifekɛ sɛnsɛnbaw bɛ ka taa n'a ye fɔ dugu bɔda kilomètre 3 bolilen kɔ ani Sikaso cɛ yan ye fila Zanbugu ye k'an bɛɛ da bi da Bani na taamaɲɔgɔnw ye yan de Sikaso kanubaw fɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmɔgɔw Sikaso ani silamɛya dɛmɛtɔ fédération Ansardine internationale fadi ɲɛmayasoba fɛnɛ fila Zanbugu feerekɛlaw u fɛnɛ ka dugawu ɲini kuma don Bani bɔra ka mobili dagabana dafɛ ni k'i jɔ ka duwawu kɛ an ka sɔrɔ k'an kunda Bamakɔ kan 13h kuma sirifekɛ n'a taamaɲɔgɔnw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ba Madani de ni Basidan Traoré de a Seyada Sherif Ousmane Madani Haidara donna cɛkungo an bɛ kɔlɔjɛba cercle la ba wɛba bolo pɔn tigɛlen kɔ cɛkungokaw nisɔndiyalen fari foninen k'a fɔ sirifekɛ tɛmɛntɔ y'a sɔrɔ su kora a ma se ka jɔ a ma se ka bisimila minɛ a kɛra gɛtɔrɔndala jɔli ye nka nin se yan n'u na sigi ɲɛŋwɛ ka duwawu ɲini a fɛ dando la cɛkungokaw bolo jɛgɛ kɛnɛ o tulɔlenbaw kɛra ka sirifekɛ bisimila ka laban ka fini caman fɛnɛ kɛ bonya ye ka ɲɛsin a mɔ dugutigi ni alimami y'a ɲini Bani fɛ a ka duwawu kɛ samiya bɛ se ɲɛ cogo min sirifekɛ ye sirife duwawu kɛrɛnkɛrɛn cɛkungokaw ye ka sɔrɔ ka sira ɲini u fɛ Bamakɔ sira bɛ ta kokura nɛgɛ ɲɛ 14 tɛmɛna sanga 50 sirifekɛ nin y'a selen ye Buguni silamɛya dɛmɛtɔ Ansar Jabala la résidence chérifienne minɛ bɛ k'a fa kanubaw n'an bɛ fa bɛɛ fɛ
sirifike sigindo do ana ɲɛ ka kɛ 4 ɲe bani a ye bisimila minɛ ni ka yɛlɛ sangaso sanfɛ ka foli bila bɛɛ lajɛlen la. Tilelaw dunnen ka seli fana seli ba madani de ni Bashidan Traoré de a Seyada Cherif Ousmane Madani Haidara a y'i kunda Bamakɔ kan ba ni mɔnɔcɛ faaba n'o ye Buguni ye a denw u ye sirifikɛ sɛnsɛn ka na bila fɔ kilomɛtiri 6 dugu ni Buguni cɛ dugu bɛ wele ko Jɛgɛnina yan ba madani de ni Bashidan Traoré de a Seyada Cherif Ousmane Madani Haidara ye duwawu kɛrɛnkɛrɛn bilasirabaw ye an ka sɔrɔ ka sira ta k'an kun da Bamakɔ kan nɛgɛ ɲɛ 18 bɛ taa sanga 15 sɔrɔ tuma min ni y'an ye yirimajɔ échangeur ye an bɛ ka don o kɔrɔ ka tɛmɛ ni k'an kun da Bamakɔ pont 2nan ka 2e pont Misabugu kin tɛmɛnen tuma min na ni pont 2nan bɛ jigin a Seyada Cherif Ousmane Madani Haidara n'a nɔfɛ jama ni y'an ye ka monument général Abdoulaye Soumaré lamunu sotuba kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka Bamakɔ Kulukoro sira ɲɛɲini an bɛ ka fe Mawɛ Bangoni Janginɛbugu pont fe an sɔrɔla ka nɔngɔnkari kɛ ye k'an kun da Sirifila duba Kaza nɛgɛ ɲɛ 18 ye sanga 35 sɔrɔ Bangoni Janginɛbugu pont da fe la nɛgɛ ɲɛ 18 ye sanga 40 sanga 10 o kɔfɛ ba madani de ni Bashidan Traoré de a Seyada Cherif Ousmane Madani Haidara bɛ ka don madarasa sadezi waza dukɛnɛ ba la bani ka denbaya nisɔndiyalen fari foninen bɛ ka kunbɛn kalandenw mugurilen bɛ ka kunbɛn nisɔndiya ni fari foni bɛ fa bɛɛ lajɛlen la lakana tigilamaw fɛnɛ bɛ a dafɛ laada don sirifikɛ ani lakana tigilamaw bɛ sigi taama kunjɛlen o senfɛ sirifikɛ y'a ka nisɔndiya jira a taama ɲɔgɔnw na baara kɛcogo ɲuman na ni ka bonya kɛ u ye u yɛrɛ fɛnɛ y'u ka nisɔndiya jira a la ni ja dɔw tali ye forobajaw nin ye bani ni lakana tigilamaw ye jataw la a kɛlen kɔ ka sirifi duwaw kɛrɛnkɛrɛn u ye. Ala ka jamana in kɔnɔ a bɛ kɔnɔ ala kɛra bonya amin amin Allahumma salli wa sallim amin amin la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin Fatiha ka rabbal izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique Maniema groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema Islamia dɛmɛ tɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara denkɛ a Seydi Cherif Iba Haidara fana bɛ Kayi kɔnɔna la o hukumu kɔnɔ a ye wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnama sero jangunberakaw fɛ yen ka bɛn ni mɛ kalo tile 6 ye a nɔfɛ Cherifula Jabaraniso tɔgɔ la Abdoulaye Jara Sanba Traoré kumakan bɛ lase Kadijatu Traoré fɛ. Ka sangani lakana baliyan be an ka jamana kɔnɔ a Seydi Cherif Iba Haidara escorte la an ka golomasiri tabaw fɛ armée malienne u ka mobili blindé kɔnɔ ni k'u kunda sero kan a ka trajet senfɛ dugu mun be a sira la a Ansaru n'a kanubaw bɔla iko kɔnɔkulu u nisɔnjalen ni kana kanbɛ da kɛ an karamɔgɔ den an karamɔgɔ a Seydi Cherif Iba Haidara ye walasa ala bɛ se ka ɲumanta ani ɲumansegin nɔgɔya a ye cogo min na o fɛnɛ kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye a bolo ni ka dugawu don kɛ ni jama sanuma minnu bɔla ni ka kanbɛ da kɛ a ye a ka taama senfɛ nɛgɛ kaɲa 15 sanga 55 wagati de la alisilamɛya dɛmɛtɔ ɲajɔyɔrɔ denkɛ a Seydi Cherif Iba Haidara n'a ka taamadenw ye bisimila minɛ sero jagunbera la laada min bɛ a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ka denbaya bolo n'o de ye u sen mana jɔ diɲɛ dugukolo fan fana Alahu Taala ka jinɛ laseli la u bɛ wuli ka se a dugu mabaw ma ni ka foli kɛ u la o laada in lakilenna a Seydi Cherif Iba Haidara fɛ ka sanga ni DGP ka wajulu belebele min ɲɛnamaya la serokaw fɛ sero politikimaw a diinɛ ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen de bɔla k'u ka nisɔndiyaw jira ka sanga ni Bakhirul Ulum ale ka taama in nafa ye u ka dugu kɔnɔna na. amsadini mɔgɔ minnu ye ni organiser n bɛ foli daminɛ n'aw ye danbɛlɛ n'i ka jama aw ni ce a ma daminɛ nin fana la parce que nin ye jama ye an ɲɛ b'a la mais nin jara aw ka baara de kan parce que an bɛ yan an ka dɔgɔtɔrɔso ekɔlisow ni mairie so fɛn fɛn ni jama yɔrɔ dɔn ala barika la aw b'an dɛmɛ o entretien na wala tumali la k'a fura k'a jɛya donc n'aw ka ɲɛmɔgɔw nana ne b'o seereyali kɛ fɔlɔ
donc o sababu de y'a to n'aw ka fɛn fɛn bɛ kɛ an sen bɛ y'a la minnu m'a faamuya b'a ko ko maire yɛrɛ taara amisandini mo hali ni chrétienw nana ne bɛ t'o ka ɲɔgɔn ɲɛ la dinamo fɛn fɛn nana yan n'ala barika ne b'a participer parce que an b'a dɔn ala ko ye ala ko de Mali fana c'est une république laïque dina bɛɛ de ka kan Mali la donc o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ karamɔgɔ kɛ n'a ka délégation min bɔra Bamako ka na Kayi an'an ka serifkɛ min Kayi an b'u bɛɛ bisimila u ni cɛ u ni baraji u nana min na ala ka barika don u bɛɛ la u bɛ dugawu k'an ye an fana bɛ dugawu k'u ye mais awale alan ga silamiya junuba mute ñofe kilin kilin silamiya ndumu kilin dron neti alan khalon ka bo silamiya yujuwalem femvendi ni wala ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam abebe nama abebe fama nim bebe nama be fama be musilame kilin neti silame yammo yirju baleti nabe loli yirju loli mo abulo gasale donc bebe bulo menna u beke o bulo to mutabete mais yirijun alan ke khole yirijun kana seke ni yirijun seke tatono baro beti yata wotumo mbadi menu ni jangana kana dino fonye musave ni bismillah ya bismillah sagi tu bismillah inyumana tanya nyuma sagi wonya imka dua woke na jamano nye kabrin selo jamano fo malibe ya rabbi allah almuno ya nati la khambe nati assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala ami awladun yakafo koni wajulu kene belebele insinfe femye alislamia dunkan bayatul islamia laydu woro utala machama nefe ninga soroga asidi sherif iba haidara baqirul ulum alika do dunkan tugu ula ambeto wajulu kene nka asidi sherif iba haidara ayela selimu nunke anganyama do fe toujours ame kay konnana ka beniga kuma yami kay gouverneur fu aka buyana aka karamala ka nyashi ama ani ka nyashi ayerema parce que ni minga ka jamana den yo ki yere de donc mbafo ala ka nasara mbafo kay ga bega fulla parce que kabana na kay ka de ko hal shuro ya fa wolu garola ka gouverneur fu ambafo ay janto aka jamana den ga sécurité chugo fenena o fana bena ma o jaranye o ya ka keta de ambafo donc ko fe ka shiro befo shiringa ko boli ka kay kono kulu e kana an kumbe dugutigu almamu meru vraiment ni soja dan fo ita lambulu e fana mala fo kala wole mondo amulle fo kan se mo gomnu ya kumbe sirala fo kan se sero toro fo man soro ni soja te donc ambe sero nga fo o ka wuli ka jola anu ka bogo nyumana ka iba kumbe afa kama wala ka nusara ninti senga on yere bolo parce que mo mana min kama o de senga e bolo menen na soro fa o ben sira de ka donc ne bolo ne chemin de min kan continuer on bolo toujours ni mo go ne ma go iba gi senga na ne ba e mo ma fam ne bi dore ka ne wana donc o senga mi ne mo ke ne escortera bidi mais dora ba dam ne domina kele alere ba ga micro siri ayere de aga électricien ayere de aga mécanicien ayere de abe bon ala mane o chance dinema ale barka kama donc ne ba ne bi di nono de ka kami donc ni kalami wakati ki to di nono ka iba ala fola o ala ka beni sonjugo de vraiment me ala fo ne ma senge wa halsa ni ne nyere ta kuma be ni ngura de fiena mi nga bonu korole iba don ne be ka kuma min fa ka dondoro mela hal no gara musa bade ala be so musa ba na doni meola aba fa ba kan minge orla antara yoro mina ko bamana ngan jelenti foye me mo na baya ta ka be kamana ko o ti kamana ko ngo ala ka kuma yare de to ni doni fa mala be do duskuna alli era ma layni duskuma ta farkolo be manifester donc me ala fo ka seronga fo o bora ka baya ta ni tuya demsenu ibaro ko avenir do be jamana ye ni baya famna donc me ala dele alsa ni tourner nyon chama ala ka no yaani ka kambulo shi ane kenya ala mo karanye karamo ra nga boya ka nyuma soro ala mo karanye vraiment me kay befo ka kayan saru présent fo ka kayan sar dini bela jalen fana marabe o kon chesirina ko ala ka no sara foli krankrani be ka anga technicien ye o fana de be dans sigi bi bamananga kuna funu na munu sira ka fara nyonga ka be ni tuma ma kuna fundi so nyama so fe anti aga la jelu la kan be na la sinama